koni ye foroba barama kɔnɔna kɔni falen ye sɛnugo la fala ye o bɔra denmisɛnw dɔrɔn ni yɔrɔ la pewu min ye Mali jamana ye fɛn minnu bɛ yen ni o bɛ démocratie sinsin a dɔ ye kalata ye fala ye ko yalama ko Mali bɛna i labɛn ka taa kalata la don nataw la wa babu in ma fɔ tulogere ɲɛna fala ye a fɔra yɔrɔ min a fɔra a fɔ yɔrɔ la kabini jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ni juillet kalo tile 13 farafinna ka kɛnɛyatɔnba o bolofara ɲɛma Mahmoud Ali Youssef na ale nana bɔ an fɛ yan a ka kuma senfɛ a kɔ tile 2 taama senfɛ fala ye a y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko bi commission Union africaine olu jɛlen don n'a ye u ni Mali ka taabolo kura ta u ka baaraw sigi sen kan nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu a ko ko ta k'an b'a la dɛ ko fɔ an ka segi ka na ordre constitutionnel la fala ye nin kuma min fɔra o ma biɲɛ anw hakili kɔ koyi sabula politiki mɔgɔw olu n'u ka fɛɛrɛ n'u ka dabaliw bɛ senna hali bi tiɲɛ don parti politigiw cilen don an ka jamana kɔnɔ min ye nin kuma min fɔlen filɛ nin ye ko retour à l'ordre constitutionnel fala ye olu bɛ ka baara kɛ ni o ye hali n'o y'a sɔrɔ tɔnw cilen don waleya in fɔlen kɔfɛ fɛn dama minnu kɛra an ka jamana kɔnɔ o bɛ k'a to bi maaw k'u yɛrɛ ɲininka koyi sabula jamana ɲɛmaaw kabini Youssef kɔni ka kuma in fɔra a yera sa k'a fɔ ko Mali ye yɛlɛmaba minnu boloda o yɛlɛmaba ninnu yɛrɛ daminɛna kabini avril kalo san 2025 san o la sa jɛrɛ de sigira sa Mali ani yɔrɔ fantan naani bɛɛ lajɛlen na sa ko ka politiki taabolo falen fala ye jamanakuntigi mɔnɔbɔ dira ale ma k'ale ka san 5 kɛ mai kalo tile 12 san 2025 min ye CNT maaw ye olu ye yamaruya di ko min ye parti politique ye fala ye olu ka tɔn bɛ sigi ni sɛbɛn min ye n'o o ye charte ye ko ka o ci ka bɔ yen pewu san 2025 san na charte min sigira ko ka o bɔ yen mai kalo tile 13 san 2025 jamanakuntigi ale ye yamaruya di koyi ko parti politique ko kuma k'a kana fɔ an ka jamana kɔnɔ yan tuguni ko partiw bɛɛ lajɛlen cira u lakodɔnnen don ni sɛbɛn min ye n'o o ye charte ye k'o fana bugubugura ka taa bila kɛrɛfɛ fala ye o la sa kabini Youssef bɔra yan maaw bɛ ka lakɔlɔsili kɛ maaw bɛ ka jateminɛ kɛ ko yalama Mali bɛ k'i labɛn ka taa kalata la wa fala ye a sababu ye mun ye sabula yan minnu kɛra kabini san 2024 ni Union africaine maaw ye u da don o la fala ye ka tila k'a kurakura an ka jamana ɲɛmaaw ye o de ye ko retour à l'ordre constitutionnel o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ko fala ye k'an ka taa kalata la o fɔlen kɔfɛ min ye Union africaine mɔgɔw bɔlen fala ye juillet kalo tile 23 san 2026 Mali ye nka mun gosi ko fala ye Mamani Nasire ale min ye premier ministre nagakɔrɔ ministre min bɛ kalata sinsinni baaraw kɛ a ko fɛɛrɛ fɛn fɛn sigira sen an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ maraboloko la o bɛ tali kɛ kalatako la o bɛ tali kɛ dugu sigidiko la o bɛ tali kɛ dugutigiko la fala ye ko k'o bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmaya k'a ɲɛfɔ maaw ye u k'a faamuya k'a daminɛ juillet kalo tile 23 la sa Bamakɔ kɔnɔna yan marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna nin sɛbɛn ninnu ɲɛfɔra min ye juillet kalo tile 20 ale ni 4 ministre olu ka conseil de ministre sɛbɛn fala ye ɲɛfɔli fana kɛra waleya in na ka se k'a sinsin nin waati na maa minnu sɔmi ka jan olu y'a jateminɛ k'a fɔ sa ko fɛɛrɛw sigilen don sen kan ɲɔgɔnyew bɛ ka kɛ bi fala ye yaasa min ye sariya sunba kura in yɛrɛ ye n'o sigira sen kan a larawaleli baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo di sabula o de y'a to bi an ka marabolo olu nana yɛrɛ sɔrɔ sa n'o ye cercle ye o kɛra 159 ye min ye an ka région ye n'o ye marabolobaw ye olu kɛra 19 ye wa fala ye min ye lajɛ ninnu senfɛ ni nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra marabolo ni tɔntigiw ni dugutigiw ni kabilatigiw ɲɛna parti politigiw tulo ye min mɛn anu ɲɛ ye min ye n'o jaru ye fala ye o ye EJ sen donnen baara in na ye EJ sen donna baara in na marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye o yɛrɛ fana senfɛ a yera k'a fɔ ko fichier ko kuma fɔra kalata dun tɛ taa fiyewu ni maaw tɔgɔ ma sɛbɛn EJ bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ fichier ko la o kuma fana fɔra o ko in senfɛ o fana ka tɛmɛ ka bɔ yen tuguni parti politique maaw tulo bɛ mun wɛrɛ la fala ye o ye liste électorale ko kuma ye a sɛbɛnkura ka bɔ o fana na tuguni olu yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛnkura min bɛ yen n'o ye charte ye k'o fana baaraw bɛ sen na ninnu dadalen ɲɔgɔn kan sa maa minnu bɛ yen n'olu ye politiki dunkɛw ye n'a y'a sɔrɔ olu ka tɔnw cilen don fala ye an wulila k'an jɔ han an bɛ ka jateminɛ kɛ nin bɛɛ tɛ se ka kɛ fu la ko dɔ bɛ ka labɛn hali n'a tɛna k'a nɔgɔnin fɛ parti politiki maaw u sɔmi ka jan wa u y'a yira fana k'a fɔ bi n'a ma ɲɛ ko nin bɛ kɛ an ka sɔn an ka jiri k'an koliji la ko ye fala ye
parti politique ko k'a ka kan bi jamana ɲɛmaw jamana marabaw dugudenw kabilatigiw an ka sɔn an ka sigi an k'a fɔ sa ko an ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn dɔw la fala ye an k'an pan ko kunna an ka maaya kɛ mun bɛ sariya ka bolo kan o ka to sariya ka bolo kan nka mun bɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ caman y'i sinsin kununko Musa Mara ka kuma ka fala ye k'a yira k'a fɔ k'o ka ɲi sabula u y'a yira bi k'a fɔ ko kow yɛrɛ taabolo yɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen sinsinnen don min ye o ye wolomasiri tabaw ka cɛkajɔ ye cɛ wulikajɔ ye cɛsiri ni baara min bɛ ka kɛ olu fɛ bi marabolow kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na marabolo tɛ bi armée tɛ se ka taa ka baara kɛ yɔrɔ min na fala ye k'o bɛ kalata sinsinni ni kalata labɛnni baaraw nɔgɔya ko wa ko marabolo fana tɛ bi min ye ko bɛ se ka kɛ ko armée ɲin'a ma ko bɛ maa ja sigi parti politique maa caman bɛ bi fala ye n'o y'a sɔrɔ u da tɛ ka kuma fɔ u bɛ ka miirina min ye o ye jamana ɲɛmaaw ka sɔn u ka gɛrɛ yaasa sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen k'o b'u tɔgɔla fala ye u nin ka don a la a kumaw ka fɔ u ka sigi ka baaraw kɛ min bɛ bɛn u ka sɛ ka bɛn ka o kɛ min tɛ bɛn u ka bɛn k'o bɔ a la jamana taasira jamana wulikajɔ jamana ye baara minnu kɛ Asimi ninnu ye fɛn minnu yira u la nin waati laban in na k'a bɛ soma samabɔ han